Hommage au peuple du Sahel, héritier des grands empires, porteur d'un temps nouveau qui annonce liberté et progrès, sous l'étendard de combat et vie. Hymne national. Owe fo chogodi. Hymne national. Amino de nyefo ye. Anga kuma de nyefo kene kambi. Hymne de l'AES. Idina foko AES fasa. Kosobe. We afo chogodo enga. Afo chogo nyuma ode fleni. Na farako hymne. Ale kuma de nyanamo de tomone ku fara nyonga. Ka da dongli da chogo la. Fendo jamana wala jekulu do kun ka a jekulu sina ka miria ana kuntilena ko oyira ola na fora ko wala national ni avec jamana de kun avec national nga ali jekulu do be bolu bolo ali karanta do be bolu bolo ola abe fo hymne ma nga kana ko kundongli ni iko fora yoro mina dongli min be da ikun dongli min be da ikun ka ira abe fo de ma ko ola na be jamana de kun abe fo ko faso kundongli dongli min be da faso kun na bora kene min kan be ba do abe dongli min do ni mali ko fora yoro ka be na boni kene masina inka donc lead men be ke malikun amba ando men la o de anga hymne national e ave formi ma ko faso kun dongle bro anga kakanya no ye qui Congo kafo ninde kurufanyo fédération des états du Sahel confédération des états du Sahel alefana kundongli o boraka glan kosaina au bela geleoye a jara kosobe nga ma fo anga faso kan ne la ambe kule la dongo do ko yere tigi ambe fe ka kan yere ambe ka tan yere sege dongo don waliko la o funa na manya kambe yere tigi ale nyini na antungo do ka nga kan na sa mwashikambe bamanangambe ausa kambe antunga ko dola o tun cheka ni awalika na mai anga jamana nyomo na uklobana aywa ni fana yanga hakilina lele kambe jajulu nata. Hommage au peuple du Sahel, héritier des grands empires, porteur d'un temps nouveau qui annonce liberté et progrès, sous l'étendard de combat et vie.